a y'a fili sanfɛ sanfɛla ko a y'a minɛ duguma k'a kɛ duguma bam ka i sigi a kan ne bɛna waati min na o b'a sɔrɔ a sigilen b'a kan toyi c'est à dire quoi a ye maramu a ye i terimuso a y'a la dɔɔni n b'a fɛ a k'a kɛ cogo min na kɛ a y'a kɛ ten de. aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya. Papa, Korbasi tient. Tu as bien dormi? Alhamdulillah. Jarang ya, Bararod. Ça va. Bara, malah sengaja bombe. Mais ça se voit. Ouais. Jadi ko kalafia ka ça va. Yoro. Ok. Berarti ukan yere kami do ya lagi ni ya pasaran kami. Ka barada jili. Si. Soalnya bara lok ma be yara fi tu kam. Yoro. Kelene do. Anni ne resigli no ga dala na akli bebe hirila. Ah, ok. Ama kala ti ko la jam ka. Ayo, ini ba mu ne reso ina. Papa kadi mandola ko. Ama information do sora kan. Afo aka aro to ko bezu am. Yo busy. Qui c'est? C'est beaucoup que c'est clé. Non, beliga watu do. Ya banare ya fam. Papa e baro mu nigem ni na. E baro mu nigem ni na. Voyager. Voyager. Faut mana voyager. C'est vrai. Faut mana voyager. Amo ko ke chokulisa. Akili kumbala mene. Na la soma na jitemne le flena. Ni kalo kale jemina oblata. Na la soma buta ma ta fiye doni mine. Auto yala doni kala na la soma. Em na oblata. Ne ma fam. Papa ne bɛ kuma ni kelen tare ko. Ne yɛrɛ tɛ faamu. Papa ne k'i ma o voyage nege bɛ ne de la. Ne bɛ famana ka voyage. E de tɛ deli yɛrɛ k'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka tile aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ah papa aw ɲɛ kunu yɛrɛ o tɛ bi. O kun na tɛ bi. Awɔ. Cogo di? Papa ni kaba mɛgɛrula bɛɛ bolo b'i kunna. Ne ko n tare. Ne tɛ se ka n ta kuma kɛ ka tila ka goro ne ta kuma kɛ. Papa Eve ko kuma in bila koyi. Ne kɔni ko n tare. N ta kuma de la. An t'i faga. I faga o da man nɔgɔn yɛrɛ la mais ne ko i ka ne kelen ne bila ka taa n ka voyage la. Ne ma mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ f'i ɲɛna n'o tigi b'a la dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a ka ɲi. E t'a ka ɲi. E t'a ka ɲi. Awɔ papa ni ale bɛ taa dɔrɔn i bɛ ne t'a ka ɲi ne ko ne de. Walima ne ni fila ka taa ne ani e an fila ka taa ɲɔgɔn fɛ. Ne ni famana ka taa voyage la mala an ka voyage programme e bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ta k'o ɲagamu la. E t'a ça c'est autre chose. Maintenant aw fila de bɛ kuma aw fila bɛɛ ye muso ne de ko ne de y'a ŋaniya sigi aw fila n ba aw bila aw ta taama aw bɛ taa voyage yɔrɔ ka d'aw ye ni nana ko gɛlɛya tuguni ko e bɛ kelen o tuma e bɛ fara de quoi. Tiɲɛ yɛrɛ la papa e bɛ ka kuma in caya ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne ko n tare. N ka voyage ne kelen ka taa n ka voyage la ne ko o de ne tɛ dɔwɛrɛ kɔ. Ah non, muso ninnu tɛ faamu quoi. Adamaden ye o ye kuma bɛɛ b'a fɔ ne ɲɛna ne ka tila aw ni ɲɔgɔn cɛ ka tile muso ni ɲɔgɔn cɛ ka tile muso ni ɲɔgɔn cɛ bi ni e ka kuma ye e m'a dɔn muso tɛ dɔn ka ban ko ni n'ale ni ne don an bɛ taa ni o tuma ne ye erreur de kɛ muso fila furuli n ye erreur de kɛ n'olu tɛ bɛɛ kuma si
Moi, ne pense qu'à miri quoi. Est-ce que vous venez est-ce que vous venez faire? Est-ce que nous venez faire? Est-ce que vous avez fait comme frère? Mais m'en mado. Mɔgɔ bɛ ka kuma ye Bamakɔ funteni o n'o tile Gorobinɛ, ça va, i bɛ yan? Somɔgɔw? O foyi tɛ se ma ne ba. Kɛlɛ ko tɛ sa. I bɛ yan mɛnna? Ala kama sa. I nɛrɛ de kama ya. I dimi funteni de bɛ na n tɛ ka kuma yɛrɛ fɛ. I fɛ kuma yɛrɛ man di ne walayi. Ne ba an tɛ kɛlɛ la sa. I ye ji min yan? O foyi tɛ se ma. I jɔn ka na ji de ma. Ne ma na e kama ko i kana ji foyi la ne ka i ka ji la parce que i ka ko yɛrɛ de jɛlen tɛ. Ne kɔrɔmuso de ye Fati. N'i nana Fati kama cela veut dire que i nana ne fɛnɛ de kama. I m'a fɔ ko Fati ya. Ne bɛ Fati kɔnɔ n'a nana a bɛ ji di ne ma. Sabali sa, e delila n teri na a to n ka na ji de ma. I y'a mɛn? Ni dunan kɔni nana aw fɛ yen nɔ ani bisimilali de ka kan. I jɔn bɛna ji de ma. Nin kana ji di ne ma. Nin dennin ka ko yɛrɛ ma bon ne ma walayi. Ji filɛ nin ye. Arama kɔgɔji fana a y'a dɛmɛ a tɛmɛna dan kan kɔgɔ o kɔni ne fagali ko b'e kɔnɔ a e mɔgɔ modèle fagali ka bɔ jamacɛ la o ye hɛrɛ yɛrɛ de kɛlen jamanadenw ye parce que e mɔgɔ modèle e man ɲi jamanadenw cɛla yan wala e tɛ e tɛ se ka ne faga hali mɔgɔ min tɛ yen hali muso min tɛ e tɛ se ka ne faga cɛ ne ka marabali a dara kɛnɛ kan nin sisan mɔgɔ bɛ n'i fɛ yen fana i kana ji yɛrɛ di yan o ma fisa ni nin fana ye kɔgɔji i tɛ se ka ne faga dɛ o muso t'i ye k'i bɛ se ka ne faga ne y'o de f'i ɲɛna sa e filɛ nin ye kɛ hali e dɔw man ɲi mais ne tɛ jigin e la Fati mun bɛ k'i ta k'i yanga sanfɛ n terimuso n bɛ jigin Fati de la mais ni dɛmɛ ma fisa na Amɛdi ye e ni Fati aw bɛɛ ye mɔgɔ modèle kelen o foyi tɛ se e ma walayi ni Fati ka jɛ o foyi tɛ se e ma n'i ka nafigiya tɛ tɛ kelen f'i ɲɛna i kana n dɔgɔya dɛ ni ne dɔgɔya dun n kana dɔgɔya dɛ ni ne ye dɔgɔya e bɛ se ka mun kɛ ne la ni e ye den ye ka n'i e dɔgɔya tɛ se ka ne dɔgɔya ni e ye den n dɔgɔya ala a ye Arama jamana n'i minɛ sisan o tuma e bɛna ne bugɔ de Arama a osé n dɔgɔya e bɛna ne bugɔ de yan n dɔgɔya hali den tɛ Arama o tɛ se ka ne bugɔ n'i ta ka na yɛlɛ n ta sanfɛ n b'a yɛlɛ a kan hali den tɛ o tɛ se ka ne kana fɔ bugɔ k'i bɛ n dɔgɔya n b'i dɔgɔya fo k'i bɛ miseli o fɛ hali den tɛ e Arama ne dɔgɔya n'i n'i ye muso ye kɛlɛkɛ fila ye a y'a ban ne ba ma kɛ yan e ba tɛ ne ye ni Fati bɛ siri an tɛ siri n yɛrɛ e tɛ siran jɔn ye e tɛ siran jɔn ye e tɛ siran jɔn ye e bɛna anw ka so bilen ka na fɔ k'i bɛ ne bugɔ e bɛ ne kelen la Arama e bɛ sɔn ka fɔ k'i bɛ Arama ne b'a kɛnɛ kan Arama Mariam Arama e tila k'i fila nin yan Arama b'i kɛnɛ kan i b'a ka bɔ so de n'i sera so n'i sera yan ne bɛ baara da i kan mɔgɔ la Arama ne ka kɛnɛ kan Arama e fila nin ye Arama e fila nin ye ne fila nin ye Arama e fila nin ye Mura Arama jamana de parce que ni mɔri tun tɛ ne tun b'i faga sisan e b'i kɛnɛ de kan Arama mun kɛra ni Umaru tun tɛ i fila nin ye kana bagale la dɛ kana bagale la dɛ Umaru yelen yan
Ne kun tɛ sa ne tɛ kuma de ye dɛ n ye mun da i kan sisan yanni Umaru kana y'a ye o e filɛ nin de ya n ye mun da i kan sisan i y'a ye o hali den tɛ hali den tɛ i tun bɛ kulo la wo kɔnɔ yan jɔn bɛ sisan kulo la jɔn bɛ kulo la mɔgɔ molobali marabali a o i b'i ta kɛ yan nin i b'i ta kɛ yan nin ok e b'i ta kɛ yan nin Sara ma e bɛ ne dɔ kɛ ma e bɛ dɔ kɛ ma e b'i tugu de ne cɛ bonya kosɔn n tɛna ne mago bɛ e cɛ la tuguni ne mago bɛ e cɛ la o bonya kosɔn n tɛna n tɛgɛ cɛ la tuguni sinon i bɛ ne ne dɔn mago bɛ e cɛ la n mago tɛ se ka Umaru nana o dagadi la bi mais jɛ n'an bɛnna kɛnɛ ma ne t'i ni minɛ i ka kuma ko tu i bɛ se o ni minɛ na i ye ni joli minɛ kɛnɛma i ka sɔrɔ ka se yan nɔ i ye ni minɛ joli e kunna jara sa e kunna jara Ai, merci. E ko joli lo? Merci. Merci. Ni fa. Merci be. Ala kɛmɛ duuru de bɛ yan nɔ i b'o minɛ An farala kɛmɛ seegin an farala kɛmɛ seegin ma dɔrɔn kɛmɛ seegin di dɔrɔn an ka taga ni fa o minɛ sa kɛmɛ seegin dafali ne tɛ kunna kɛmɛ duuru dɔrɔn ni ne kunna wari bɛɛ walahi sabali bari n'a sɔrɔ k'i bɛ k'o fɔ a yɔrɔ la i bɛ se k'a fɔ n'i tɔ la i b'a fɔ k'i b'o di ne ma mais an bɛnna kɛmɛ seegin ma an ka kɛmɛ seegin di dɔrɔn an ka taa kuma wɛrɛ tɛ yen bilen ou bien ne kun t'a dɔn k'a tɛ ne bolo sisan nin y'a lajɛ n y'a sɔrɔ wari foyi tɛ n ka portefeuille kɔnɔ kɛmɛ duuru kɔ ni fɛn kelen ye ne ko bɛɛ de ye nin ye n'a ye min fɔ dɔrɔn an ka jɛ an k'o kɛ o de ka ɲi ne b'i deli sa t'o la kɛmɛ duuru in minɛ ala kama n ka kɛmɛ seegin tigɛ dɔrɔn an ka taa kɛmɛ duuru minɛ sa o dɔrɔn de ye ne kunna wari ye walahi ala kɛmɛ duuru de ye ne kunna wari kari-kari bɛɛ ye a lajɛ koyi ka bɔ n golo bugu la ko falaja a lajɛ koyi kɛmɛ duuru ne ba sabali sa i ka n ka kɛmɛ seegin di an ka taa ala ne ko dɔw bɛ n'an ka kɛ ɲɔgɔn na sa ne fa ne fɛnɛ bɛ ka e deli dabɔn kama tɛ a tɛ n bolo de n nana sɔrɔ a t'a kɔnɔ de kɛmɛ duuru dɔrɔn de bɛ n kunna n kun b'a lajɛ ne bɛ sɔn ka e la déplacer ka na cogo di ko ne tɛ e ka wari d'i ma e kɔni b'a dɔn k'o tigi mais a dafalen de tɛ n kunna min bɛ n bolo n k'i k'o de minɛ fɔlɔ ne t'o minɛ tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ kɛmɛ duuru minɛ fiyewu ni bɛ an kɛmɛ seegin kɛ an kɛmɛ seegin kɛ ni t'o ye ni ka diya yɛrɛ i b'o fɔ n ye papa e tun bɛ bɔ ne ni n cɛ sa e ka bɔ an cɛ ba ye bɔ an cɛ n tɛ taa nin bɛ jamaliya fɛn o fɛn na wala e nalen de don min jama mɔgɔ lankolon i k'ale min jama ka na an ka so kɔnɔ k'i bɛ so tigiya ta o tɛ diya i la i b'aw ka so tigiya de ta n'i nana an ka so kɔnɔ n b'a yir'i la ne arama ne ye mɔgɔ min ye ta cɛlen aw t'a to ala kama mɛlɛkɛ ɲuman ka jigin n ka so kɔnɔ wa n mana ko dun dɔrɔn ne nana bɛna sɔrɔ a bɛ kɛlɛ la papa ne tɛ nin bɛɛ ye mariam ni nɔ ye e ka na an ka so kɔnɔ k'i bɛ tila ka molobaliya kɛ na o tuma ne ye jɔn ye ko n t'a bugo n to yen sa a kɛ ala kama i ka fatina terimuso in to yen n b'i deli yɛrɛ de n tɛ fɛ k'a mɛn k'aw bɛ kɛlɛ la kuwa ayi ne tɛ o ayi e tɛna ne ka sigi la yan ne b'i ka sigi la yan u ye i k'u to yen ok mais a f'u ye fana u kana molobaliya kɛ n na a to tan ni kankari sugu bɛɛ dafa t'i ye a ka kankari da a terimuso in ka ko ma bon n tɛ fɛ ka ye n ka so kɔnɔ mais a bɛ ko wɛrɛ de ɲini n bolo kuwa mais n b'i deli ala kama ne tɛ fɛ e ni ninnu ka kɛlɛ n t'a fɛ an ka bila ɲɔgɔn na ninnu kama kuwa papa ne tɛ bila ɲɔgɔn na ninnu kama tuguni n y'a mɛn i fana ka kɛlɛ ka ca ni tile fila na dɛ donc u ka kɛ n na n ka sigi k'u lajɛ parce que ko cɛlasigi dama yɛrɛ i fana i kuma dɔ la ma i bɛ tiɲɛ fɔ mais i kuma dɔ la ma bɛ sira bila o don o la ninnu jɛna a cɛlasigi tɛ dama ye mais i bɛ ka mun fɔ ayi i ko ko n ka sabali n ko n y'a mɛn mais i b'a to o position ne ko ko ne ka kɛlɛ ka ca ninnu bɛ ne bugɔ u ma ne wolo non ne t'i dɔn min ye n bɛ k'i dɔn i bɛ k'o de yira mais n'u ye molobaliya kɛ n na papa n bɛ mun kɛ u to yen i ka to ne ma i ka to ne kɔ i bɛ ne ka furu la to ne kɔ problème t'a la n y'a mɛn mais i fana k'i kɛɲɛrɛma da o ye balawu dabila i ka to ne kɔ i b'a dɔn n'a dan ne ma ne tɛ kɛlɛ kɛ o ma i ka to ne kɔ a banna i mun wɛrɛ ɲini i taara fɔlɔ ala ne bɛ nin kɛ cogo di sisan n'o bɛna cogo di ala Mariam mun y'i sɔrɔ
Ni Mariam ni Arama wa. AMK. Arama e children ga bi fati. Fadu nala. Mwena Arama se nyoma fakechi. Fo ga ne kono so bia. Abo. Ni nana kan sigi. Ay jid ne ma ju ko ma. Ay Arama do na ko ji fedela. Me ni ya mine. E ti no sama sen fla Arama e children ga bi. Ay ajuwera. Dawbili. Naba. O beto ikan ha wadna na gata. Ala na kira fane ni fene benindala. Arama bine kan telmantiki fana beneka. Femi da Arama to yi. Wallahi. Ni fa ni bine ga war kuri nyina bo. A nyina ko fa ni gata ga le ga ne do be. Ha? Fati no enoren be. Ene ko ne na FMB. Kainda Marama ka children ga menene Arama ne. Ka kainta sala ka Marama to problem mene da lanto nyina bo folo. Arama ko mishiba. Nyama sa problem mene da lanto nyina bo folo. Me Arama children la to mishi. Allah kan. No kuntebi. Arama ta into ben. Problem mene yera min da lari an ko nyina bo folo. Parce que Arama ta solution mene bolo ni be mi ka Arama na ne bodo. Wallahi ni be mi ka Arama na zina ni ba do. Menina be ni ma fa ko be do. Wallahi kana fa nga to ko futa ni toy. Billahi ne ba Arama fa. Arama mun da nga be eske nyebe la. Ai chena. Arama jutinna. Ni Umar mishi kunte. Ai kan betike. Naba. Te no sa ne gata sa. Ko mi ni fa se nyoma. O be. Ni ma fo ko ni ngana ne blayan na ko keme shiki. Ne sele ya ne sane portefeuille da fa so keme dururi bi ne kuna. Ko fo ni ne ma ga wadda falen dama. Ami abini ngana ne fauli ne. Tellement di keme duru fa ne wari de. Wato dere ngama faro de maw. Ni ba do ama faro mo. Am faro la mi amode waliya o be. O ye che me na ko tabulu ma bulu se wo mine ya. Ah ne kon se ko kon mine. Mo mne na chuko mena. War wera fu ko keme durute. Am bena keme shiki. Aka ha keme shiki. Oh sisa. Okay, me shey ne bo sara. Ne bla so mi del. Yani ni mishinga jiga ne soro ya. Okay, ta fana ke blega so. Kam bla ngaso. Ibo war fana fala kakala. Te me kono no. O kuma me bolia. Evita bla yangata. Evita wangata. Aya ka ngata. Ata madima. Madam. Sagi ni bemi. Sagi be sanfe. Shabodun. Abebe. Madam mi wele. Dajila. Arama fini disala nyakui. Femni ne tuma do ko ni be amaram nyani kunta fugo maram ngana. Parce que ne ba do maram tese arama la ne re fati tese arama la. Ni jenata ankilingili na shite sala. Me zeme mi kala fene ke bila ba do kele beti shentai. Me mi ki arama la ni ba do. Papa. Arama bemi. Omgra. Ega kuma ni fe ba Arama bemi. E ma tama ka dala ya. Ne ba temena ka dala me ambe be nyongo so salo ene kono na ne enyinga. Le chukura to bi sigi chukura Arama be de terim su bugo enyana papa. Mugo sika ba mugo la ka seni be ma. Fati. E bolo ka bi ne ga so janye de kama ni bi an parce que abina ne no fe ni de ni ega so ya ni de kama ni de ti atena. Fati. Afika fali muso nyana. Aka fala ne terim sura de ntaka shubaga yala yamea afayana biga ka de an kama ne terim sura. Ale ta mu ko suye ko ma ko kelente ba. Fati. Ndiga mulu bala. Ibo fo Arama de nyana. Ndiga mulu bala. Ibo fo Arama de nyana. Arama de so mu. Kani pere ne kuna. Globala. Ndiga mulu bala. Yuko ngo fo Arama de nyana. Ne ma kuma yike kuma iterim so fe. Mafia. Amana Arama. Abina kele ga ne ga so kana no fade bala. Amana Arama kama. Amana Arama kama. Me amana kele ga Arama ka. Arama de kele bagama. Ah, ayaje. Ayaje. Na jai mi kala ke billahi fo ka saki sala. Amaki ko tuma ke na billahi. Film no kuno film. Ibi jetli no jetli. Sino ko film no jetli. Hein? Ni ala cha jetli de kala. Ay titi plongeon de kala ka flip. A fliro flip. Ni ma atara ka fonto. Mai. Eni term so avec dabara bayat ngona pete. Ay mai aka komna. Jetli. Ni ala cha ay aya c'est-à-dire quoi? Ay me ka je vie ni. Itu nga je vie ça. Nga ha?
min digira na a ɲira fa ye an ma sɔn ka mɛn o la sinon a kun kan ka o de cɔngɔ ka dabara cɔngɔ ka ala murubaliya ni dabarabaya min b'aw la jago tɛ se foyi la e terimuso in yɛrɛ a da bɛɛ ne yɛrɛ kɔnɔ nka numu ni ɲɔgɔn bala u tɛ dugu kɔnɔ ne yɛrɛ y'a ye ne y'a bila fɛn bɛɛ la Arama fitinin de filɛ ka minɛ k'a la travailler k'a bila dɔn fanga de bɛ Arama la Arama jumɛn ni min adamaden figi problème t'a la o a bɛ ni ala cɛ i bɛ taa misi ta ka n'o bila la i ɲɛ bɔ misi la dɛ bila ne b'a fɛ a ka fisa e awɔ a ka fisa ne bilahi mais n bɛna fɛn kelen de f'i ye e tɛ a b'a la kile ne yɛrɛ tɛ kuma bilen yɛrɛ n t'a f'i ye bilen i k'a fɔ n t'a f'i ye an ka na mais n'a bɛ don a b'a don cogo dɔ sisan fɔlɔfɔlɔ lampan tɛ yan o bɛ sa cogo min ka sa dɔɔni dɔɔni dɛ e b'i sa ten Arama ma bɔ sisan nɔ k'i terimuso c'est à dire k'a régler k'a bila fɛn na e k'i jɔ bani Arama i jɔ sa na n bila ka b'i bolo jɛ ye dutigi lankolon ye n'a fɔra ne bɛ tiɲɛ ta Arama fɛ bɔbɔ Arama wari den i jɔ kɛ aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya Nous Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ